Ne m'a fait ngoni morike kisakele filia. Ne m'a fait ya. Ne ba don koyi. Hey, salam alaikum karamo. Alaikum salam. Ala ka bona kan. Amina. Karamo na ida ko jatemi. E ka ko jatemi na ka ko jatemi. Ana ko be jatemi ne karamo. Dodi. Karamo. Ni ko ida ne ka ko jatemi ne ba don ne tesiya. Muso janfale do. E cɛ muso filanan ko la. Karamɔgɔ. Hali ni kolo yɛlɛma siɲɛ 7 a b'a yira. A tɛ nin yan. I cɛ dalen filɛ surakamuso kɛrɛfɛ. Karamɔgɔ. Surakamuso nin kɛrɛfɛ. Jeliba. E nana bi tuguni yan. N nana bi tuguni. Ala ka bɔda kan ye. Amen. Mais karamɔgɔ a gɛlɛyala dɛ. Ko min kɛra olu la foyi ma bɛn. Kelen bolo yan nɔ. A cɛ y'a bugu fo ka kɔnɔ tiɲɛ. Jeli da ka tila la o laada kɔrɔ nka kuma bɛ a nafigi da daminɛ tɔ yɛrɛ jeliba sabali sa. Nafigi da tɛ sa. Ale fana ye kiliyan de ye ba. A ye nala karamɔgɔ fɛ. Jeliba. A ka ɲi karamɔgɔ ne bɛ taa. Da filɛ yan fɛ de koyi. Ayi n bɛ bɔ yan fɛ. I b'o fana diri fɛ. I cɛ filɛ. N t'a la. E cɛ ye o ye a bɛ si nin yɔrɔnin na n t'a la si yɔrɔnin filɛ. Awɔ a bɛ bi a bɛ surakamusonin fɛ yen a n'o dalen filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Bɛɛ ne m'a fɔ e yan e ka karamɔgɔ nin tɛ foyi dɔn i bɛ ne wele kana tigi manamana mɔgɔw kɔrɔ de quoi nin ye karamɔgɔ de ye yan. A ye min kɛ ne o ɲɛ. E fana t'a la mun muso de nana ka ko ɲɛɲini e ka mun de b'a la. I sigi fa t'i la nin ye ne muso de ye. Karamɔgɔ ko nin ye ne cɛ de ye. Kolon fana b'a jira ko mɔgɔ dara ka sɔrɔ i ma da o. I sigi ninnu kunkolo ka ɲi n bɛ min f'i ye a y'a ta sɔn. A karamɔgɔ kunna a kɛlen don ka jamana ɲagami sisan fagali tɛ dɛ an b'a jeni yɛrɛ de o de bɔlen don sisan dɛ jeni de bɔlen don sisan i y'a faamuya bɛɛ wuli an ka taa ne tɛ foyi fɔ aw ye tɛ foyi f'i ye n'i y'i sɔrɔ nin manamana ko ɲɔgɔn wɛrɛ la tugun walayi n'i fagada yira i la yan. Ne mɔgɔ jara n'u ka kolon da ja ye cɛ ka client. Jeliba bɛ bɔ sini. Jeliba. Jeli. Ne taara o bɛ bɔ dɛ.